fanfɛ sɛlɛ ale n'a ka cɛdenw ko fɔ donc a bɔra ka kunnafoni di o kan o la sa an bɛ to min ye ale coupe du monde kelen ale kɔnɔna la sa an b'a fɔ de karamɔgɔ Eri Seku Sɛla ale kelen kɔfɛ sa ka lisi bɔ maa minnu kan ka ye mun ye dolantan in na ka se ka Mali jɔyɔrɔ fa tile fɔlɔ contre le Tchad n'o bɛna kɛ sini jumadon nɛgɛ kaɲɛ 19 o waati stade du 26 mars kɔnɔna la o dolantannaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ bɛɛ kɔni sera kɛnɛ kan ka kɛnɛ k'a fɔ funa kɛra mun ye Adama Traoré nɔsɔ kuma lasew la mun ye lisi bɔ don de karamɔgɔ kan yɛrɛ k'a fɔ ko a kun joginna dɔɔni donc k'o kama ale tɛna ye kɛnɛ kan o la kununko wula fɛ da yɛlɛla mun ye kunnafonidilaw ye stade 26 mars kɔnɔna la nɛgɛ kaɲɛ 18 o waati tɛmɛnen kɔfɛ ni misɛnya 30 ye ka se ka entraînement su cogo min na ka se ka ɲininkaliw fana kɛ donc kɛnɛ kan an bɛ se k'a fɔ alhamdulila groupe ka ɲi moral ka ɲi bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ donc labɛnnen don ka kɛnɛ kan min ye dolantan in ma sa o la n'i ye jateminɛ kɛ sa an b'a fɔ kunnafoni belebeleba fila min bɛ a ko kɔnɔ sa o de ye k'a fɔ min ye jɔkɔlɔsiba Jigi Jara ale kɔni kun touchelen don donc a fana ye entraînement collectif kɛ waati dɔw la fana min ye a kelen fana ye entraîné min ye stade 26 mars kɔnɔ donc ale fana kɛrɛfɛ n'o ye défenseur ye Musa Jara n'ale bɛ dolantan min ye Toulouse Fransikaw fɛ yen nɔ donc ale fana joginnen don donc ale kɔni ye entraînement kɛ a dama na nka karamɔgɔ ale y'a jira k'a fɔ fana ko bi alhamdulila ko kɛnɛya bɛ a yɔrɔ min ye entraînement ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kuncɛlen kɔfɛ an ye ɲininkali tɛnku la ka ɲininkaliw kɛ n'ala sɔnna ma baaraw b'a la ka labɛn cogo di dolantan in a bɛ Mali bolo cogo di n'o ye Mali ale ni Tchad ye Abubakar Kiki Kuyate ale ye Mali défenseur axial ye ale ye mun fɔ an ye dolantan in kan an ka jɛ k'a lamɛn. Bon n bɛ ka labɛn an fɛ parce que bɛɛ b'a dɔn a match ma nɔgɔn an ni Tchad delila ka jouer an gagné n'u fɛ 2-0 mais a match gɛlɛyara an bolo donc an b'a kɛ cogo sugu bɛɛ la pour que ka se ka match fila in gagner ok ka plaisir kɛ population ye et puis a ka ɲi an yɛrɛ ma a b'a to an bɛ don compétition na an ni confiance bɛ don compétition na c'est important dɔ farala kotaw kan a b'an pousser parce que coupe du monde ye objectif de Mali ma deli ka coupe du monde kɛ donc bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ coupe du monde de bɛ an bɛɛ hakili la parce que an bɛ participer CAN bɛɛ la presque mais coupe du monde fɛnɛ o b'an hakili la on va tout faire ka match fila in parce que an tɛ penser kɔfɛ la mais an bɛ penser match fila in na on va tout faire pour gagner les deux matchs bon avantage de don an yɛrɛ ma parce que an ka public bɛ yen généralement mɔgɔw ka jateminɛ la i b'a ye k'a fɔ Mali b'a ka match caman gagner à domicile o tɛ bi ko ye généralement Mali bɛ a ka match bɛɛ gagner donc an m'an jija avantage de filɛ nin ye an bolo k'a fɔ k'an bɛ match fila daminɛ an ka so donc avantage de don an m'an jija ka match gagner. Voilà, ne kun ye Mali Abubakar Kiki Kuyate ale ka laseliw ye o bɔlen kɔfɛ mun ye Yusufu Ɲakate ale ye maa kura ye mun ye jɛkulu in kɔnɔna la a bɛ dolantan mun ye Al Ahly na Émirats Arabes Unis ni waati in kɔni kɔnɔna la an b'a fɔ min ye dolantan 9 o kɔnɔna la celu 4 a y'o sɔrɔ ka don min ye a ka tɔn fɛ donc ale nana nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye groupe kɔnɔ an n'ale fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'a ɲininka laban b'a bolo cogo di a kunbɛra cogo di hakilina jumɛn b'a la a bɛna nin ɲɛfɔli k'an ye mun ye an ka micro la an ka Yusufu Ɲakate an ka laseliw lamɛn. C'est vrai que c'est quelque chose que j'attendais depuis un moment et aujourd'hui je suis là. Donc je vais profiter de tous ces moments-là et essayer d'apporter plus de bonheur aux Maliens. Arrivé à l'aéroport, on sent que voilà, c'est très chaud. Et voilà, on a hâte d'être au match depuis le début. Là encore plus parce que c'est dans 2 jours, on est déjà concentré dessus. Donc voilà, j'espère qu'on va faire les choses bien et qu'on aura les 3 points à la fin. Franchement, il y a un bon groupe qui vit très bien, joyeux, ça travaille dans la bonne humeur. Franchement, parfait. Ils m'ont tout de suite mis à l'aise et je me sens comme à la maison. Voilà, Yusufu Ɲakate Mali équipe nationale attaquant kumakan tun bɛ nanzarakan na en tout cas a yɛrɛ k'a fɔ vraiment ko a kunbɛra ka ɲɛ kosɛbɛ mun ye a tɔɲɔgɔn fɛ ko kabiri aéroport la a y'a senti k'a fɔ ko funteni kɔni ka bon kosɛbɛ ko a nali kɔni ko nisɔndiya b'a la kosɛbɛ k'a dalen b'a la k'a fɔ de karamɔgɔ ye danaya min ta ka d'a kan n'o ye Eri Seku Sɛla ye a na se ka a jɔyɔrɔ fana fa kosɛbɛ ko jɛkulu fana kɔnɔ ko a kunbɛra ka ɲɛ ko ani bɛɛ lajɛlen kɔni ka di ko a bɛna cɛsiri kosɛbɛ walasa ka se ka nisɔndiya k'o lase cogo min na mun ye Mali équipe nationale ma n'a ka ja kɛrɛnkɛrɛnnenya la supporteru olu bɛɛ lajɛlen ma nin waati in kɔnɔna la Yusufu Ɲakate nin kɛra ale ka laseli o ye o bɔlen kɔfɛ mun ye équipe nationale yɛrɛ